أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تنجينا بها من الطعن والطاعون يا من أمره بين الكاف والنون برحمتك يا أرحم الراحمين رب العالمين. السلام عليكم أيها الأخوة. وعليكم السلام. أمبلمو أمبل دوك لك أما جمناكشي يا ربي لك جمناتنا. أمين يا ربي. فندري من بولم يا رب لك أكوك هيري. أمين أمين أمين. لك أكوك هيري. يا ربي. يا ربي ألما كرا نسوجاي سانجي من بنا ألما كرا نسوجاي. أمين يا ربي. سانجي من بنا يا ربي لك أني رجع يا رب. أمين أمين أمين. لك نفاك. يا ربي. يا رب لك سنة كفونيا. لك أمشي شيني كفون. يا ربي. بدو أوكي لكما مولدو سيراني مولدو دمنا. شيني كوا كلنا. كجنا. شيني. شيني بلو دبانكا. جمانا كانسر. شيني بلو دبي. بس كي شرب فلا منهم كم بينولو كم جاي. نولو بعد دونك نالا يفهم من فوقني إسلام كيا كي نكرا من فوقني إسلام كيا كي كهرني كلا فيا دبالا. كي كوسا دبالا. وشربوا مسلم ماني. وليه نفس وبلنا من بانو ينا. وبوكا كينتلا. سانغا دو يرسا. وبه وسياك. كوكا كين بتلا كابان. نعم. يرى. دالي. ما كي كينتلا وتيساو. نوتكلي. نيسا تكلي. كي كينتلا وتيسا. du bi fe se du tlatla muso ni dia haka mbabe du kilengele ndolu ma ni tana do mangante ko du kola ni mangange to foroba du mbe fona kerola otba maki ka chietla wallahi utati ka sajona maka kasaka kala kabla utati ka sajona chiruga ايوه ni femfe na fora ko ala ko meninge ka bani wakati ma e ka mediata o wakati bali e ka mediata hotelia ita sumaya ita telia we sika bali ala wakati min fa be ko la ciu otuma kana sala ka fani ka do hagilla ala kala minga Fatima bint Asadi Fatule Sayyidina Ali ba Fatule ala kala fa minga mo chame obiso mo ke ngabo na koni odogi sara Sayyidina Ali ba Fatule ya kaburu sen nome ajigena ki da kaburu kono kala je na ba imbe kono ale ba don adama denga barata toki ka sajona ika barata toki ka to patron min la kabla ibo de makono abele kono di gara baraju kelayo singi tigela ibe saka suri sakuma ya odama bara yo be patron ma kuma kana boka mo kuma to baka to ka wa bake e kana ba mo toro ka sura mala toro foro ma do ba bara do ka mo toro ka mo dimi ka sura ala ma dimi nal dimi na to da ba ka barake imma ina billahi musa ni فرعون كيسا فرعون كيسا يمو ايوه اكو فلما اسفونا انتقمنا منهم لو فرعون كويا ام متدمين ايام فجون الدنيا انا تجوز ربك ولا فارقناهم اجمعين ايوه اجعلناهم سلفا ومثلا للاخرين ايوه كوسو شي انغالا جي شركه نعم مروا يا فوتيا قتلا مسو نعم ay so chien katla muso ni charo fatura ka fento muso de ba fo de nga fola bia amba mo sa do la abina sangoro ma system ma ko na alate na la fo ko mo kam min ka mo ka here bodela chien tlali here bodela ni chien tla ma shika dunte ma shikun ne ba fi ne adama de sara do ma shi baloti kan ni sara dura bada ibe feminto
o to ko tiɲɛ ani ne no katla na tlara denci na kuma ba bebi ni yɔrɔ sɔrɔ la muso bɛ ta sɔrɔ a la fa bɛ ta sɔrɔ a la ba bɛ ta sɔrɔ a la bɛɛ ka balo bɛ b'o la maa si balo tɛ sabagatɔ kan ayiwa an mana fɔ n b'a ye ni maa fatura dɔw bɛ cɛ ka na ko na furuyatɔ kɔrɔsigi la u bɛna furuyatɔ kɔrɔsigi min na min bɛ du kɔnɔ o dɔn o tigi fana b'a fɔ ko minnu bɛ kunsago k'olu balo de b'an kan hali furuyatɔ balo t'i kan a tɛ su kan c'est bon an k'a lajɛ sirikɛ ni tiɲɛ ma tila mankan bɛ wele dɛ fɛn o fɛn bɛ yen ni nafolomafɛn don ni maaw ɲɛ bɛ bɔ a fɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ yen ko o tilen don an denw na walima an cɛ dɔgɔkɛ la k'o bɛ se ka dɔn maa si tɛ se ka dɔn n'a ye n'a tigi tilela tile dan ye kalo 3 ye kalo 3 mana tɛmɛ dɔrɔn a bɛ ɲɛsin a yɛrɛ wolodenw de ma a mago tɛ kɔrɔkɛ den na bilen a mago tɛ maa si t'a la ala min ko ka an ka tiɲɛ tila o ala ka kɛ kun ka tɛmɛ an kan o ala b'an dɔn ka tɛmɛ an kan fitinɛ bɛ lasadi fɛn min ye ala b'o dɔn parce que ale de ko wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa a ye sira fitinɛ ye fitinɛ minnu b'a tigɛ k'a fɔ a tɛ da olu dɔrɔn ma dɛ mankan filɛ tiɲɛ tila min bɛ ka fɔ a ye tiɲɛw tila anw ta fɛ tiɲɛ ka tila an fɛ n'i t'a fɛ tiɲɛ ka tila i kɔrɔ i y'a ka du ci de ni tiɲɛ ma tila fɛ dɔrɔn du cira bɔgɔ parce que min nɛngalamajan kun b'a la a y'a tɔ nin bolo a bɛna se ko dɔ bɛna k'e la fɔlɔ i b'i kuru a kan i tɛ se ka fɛn fɔ bari i nɛn ka kuma don n'a tɛmɛna dama kɛ i bɛna kɔnɔ a y'a sɔrɔ c'était trop tard sani ka taa kɛ trop tard ye n'adamaden fatura walahi tiɲɛ tilali tɛ o tɛ tere ye aw k'a bɛ farali de kɛ tiɲɛ tila tɛ tere ye tiɲɛ tila tɛ fara kɛ tiɲɛ tila bɛ tuguli de kɛ sisan muso 3 bɛ banbagatɔ muso 3 in bɛɛ ye den sɔrɔ tuma min ni banbagatɔ fatura o ye muso 3 nin ka sumuni d'o ma olu ka sumuni de den o den bɛ nin yɔrɔ den ma n'o kɛra n'o farala ɲɔgɔn kan ni dilanli b'aw kɔnɔ a bɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ ba sa bɛɛ bɛ don ni min ye o dɔnnen don bɛɛ bɛ don ni min ye i bɛ min bɔ ka kɛ balo ye o dɔnnen don n'a y'aw ja dɔ ka ɲɔ bɔ n'a y'a ja dɔ ka malo bɔ n'a y'a ja dɔ ka nasɔngɔ bɔ i y'a faamuya nin bɛɛ ye tiɲɛ tila kɔfɛ kɔ de ye wa a nafa bɛ nin dɛ n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ tilara ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛnnen bɛ walahi i b'a di ni kɔnɔnajɛ a tɛ kɛ ni kɔnɔnjuguya ye sirikɛ fɔ tiɲɛ ka tila de o tuma fɔ tiɲɛ tila in k'a gɛlɛya ka segin k'a gɛlɛya an b'a fɛ du kɔnɔ balawu ka ban du kɔnɔ ni maa sera ka nafolo to i kɔ denw bɛ yen walahi ni tiɲɛ ma tila balawu tɛ ban bɛɛ miiri dalen bɛ nafolo kan hali ni dɔ dira dɔ ma ko a ka nin kɛ nin ye n'a taara dɔw bɛ jate daminɛ a nɔfɛ kabini o dɔn maa tile dɔ b'a fɔ ko kabini karisa yɛrɛ a tɛ foyi d'a ma bilen a bɛ k'a den juguya de a tɛ o ye adamadenya taacogo fɔla ɲɛ hali n'a sɔrɔ i tilennen don mɔgɔw b'o f'i ma hali ni tilennen don mɔgɔw b'o f'i ma tiɲɛ ka tila o tuma su min yɛrɛ ta ye tiɲɛ ye n'an ma tila ale bɛ kungo dɔ sɔrɔ ka fo k'a se kɛ ale de b'a fara ɲɔgɔn kan di ale de y'a fara ɲɔgɔn kan di ale de y'a fara ɲɔgɔn kan di su su bolofɛnw n'a y'a sɔrɔ u taara u tacogo fɛ su bɛ lafiya n'a ma taa tacogo fɛ a tɛ lafiya dɛ anw de bɛ se ka jan da ɲɔgɔn na yan jan tɛ da yanni na dɛ masaw ye da yanni jan tɛ da la i da don a b'a kalama i dara cogo min na ji hakɛ min ni sogokuru hakɛ min b'i la masa min b'o kalama nuguden hakɛ min b'i kɔnɔ kunkolo sɛmɛ hakɛ min b'i la ɲɛ bɛ filɛli kɛ hakɛ ni nɔrɔ min ye masa min b'o kalama maa se k'o tromper an ka tiɲɛ tila o de ka ɲi o don ala sago sago donc an ye tiɲɛ dɔw daminɛ anw bɛ tiɲɛ tila min fɔ sisan k'a fɔ donc an ko denkɛ nin yɔrɔ ani denmuso nin yɔrɔ an kuma n'o kan o nin yɔrɔ min filɛ o tɛ k'a fɔ ni saya kɛlɛ kɔrɔ ka denkɛ wele kɔrɔ k'a jɔ e nin yɔrɔ filɛ o tɛ dɛ nafolo bɛ sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ de tiɲɛtadenw fɔri ye cɛ ye maa 10 ɲɛ muso o ye maa 7 ye yɔrɔ dɔ la o bɛ cɛ jate ka taa kɛ 15 ye ka muso jate ka kɛ 10 ye
ya fa na ba ka amina sama ايوه bono fora mo sara mi goro muso ta sumuni ateke tengo agidi de muso ta sumuni ai ni galde be ka folo na yasro akasanga ko no bana ni yeb jurubaga ni jurubala warbe ko sara ni wari abodo na ma bo minu ganga chieta olubetla ko o juru sara façon de be juru sara ni juru masara shuta da adida kada ala kala baraka selema ma ka ko juru bala kira baraka selema ma ko juru bi la ka selega no juru masara bedda يلقى فندو واعتبر مفهوم شرطي ايوه من المباين هنا كان لجه فجرو غسرا دي جري دي بسرا فلو نجرو سرا بانا نعم تما نور تورا ابلجه ni fabe ni babe ni furumso be wala ni chebe furu chebe ni dembe ni fate badebe wala fate bate dendebe wala dinde fate bate dende ofana da chien de toi ايوه wala ko kalala fate bate dende so kalala no kera balma obada chienta chienti ya be doluma but atiya be duma chuko min patron era atla ما قبلك هتلاقيه ينفع الله أكبر يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد سيف سارة دينتي فاتي بل ما كده بي balma muso o de be no kera o be na fulo klanje o bo di balma muso ma ni balma muso kilin tura na fulo klanje be dama de muso kilin na fulo klanje de be di balma muso no kera sabai ha katama flaga ba o na fulo be tla sabai fla de be duma ni ma warete ka faruka ya fam fo ni ganye don no ye dona bon balma do be imam sare ma foito ye balma minu inu bara yo le fenato luga ke o le fega tinya ba dama ay ni munu me bala o le ke tinya ba dama na gele no la worna ne be di sudusu no chara sudusu de be duma o fenata be banwe na folo be class sabaye sabana ne be duma o sabana na so million bis wado sa million tambe duma cheni muso be kakala muso ni yoro tani cheni yoro ni muso tai alela Allahu akbar bon ma tinya ko bo o chokola tinya ko ga kirga garane o min fo ala o ala le ba chienta o dalu sa ndemin be na so halalate ma ma so furugono ni cheta do o te kienta ngasa ni muso da aba ba kienta honya ma do aba kienta aba ba kienta te fa kienta o te sharia ni sharia de od ma de dia juma de min fara ni sane fara ko fa ba na sa diuna na e kun ba ma furu u be bola pew yin ta lafio yin ta lafio na sana wate mafia ngo sharia be kuma sharia kono ko de ka femi ta kono ko ya ta dola sana be wate min fi ni le wala da bi to ka dima so femi sharia kono sharia be kuma de ka ni ta kono atakmo ka o ya ko campaign Allahu akbar sharia ti dado kafiri ka kiyo ko kuma ro parce que o te sharia kono fe ate femi be sharia kono abafi ko ni jenege ko ni minna ikanga yanga tani na abode fiye ngasa kofa jeda kira ibolo chukoma fayate kumoka ايوه fito de fam shadelo kuma kono fendeka
sariya bɛ baara kɛ n'a kɔnɔ fɛn de ye o de ye kaida ye sariyatigiw bolo u bɛ baara kɛ n'o de ye a faamuyara i y'a faamu tuma tiɲɛ ko tɛ tulonkɛ ye tiɲɛ ka tila mankan ka ban tiɲɛ ka tila balawu ka ban tiɲɛ ka tila fitinɛ ka ban tiɲɛ ka tila walima fiɲɛ bana ka bɛɛ faga ka ban o bana minnu bɛ yen olu bɛ fɛn dɔw de nɔfɛ bana sidɔnbali ninnu bɛ fɛn dɔw de nɔfɛ ni jamana bɛɛ bana bɔli ma se ala bɛ fɛn dɔ kɛ bɛɛ la kosɛbɛ ka bɛɛ silatulu ka bana bila bɛɛ la n y'a fɔ dɔw b'a fɔ kafiri jamana minnu bɛ u ka laada b'u bolo u b'u ka tiɲɛ tila u ka laada la yahudiya b'u ta tila u ka laada la u ka sariya la nasara b'u ta tila u ka sariya la o y'u ka sariya ye i y'a faamu layiru dafa o ka di Alahu Taala ka tɛmɛ layiru tiɲɛ kan ala k'an bɛ sa ma tuma an bɛ tiɲɛ kɔnɔ don an kumana denkɛ ani denmuso olu ka tiɲɛ kan bisa an bɛna dɔn furu cɛ ani fa ni ba an bɛna don olu ka tiɲɛ la furu cɛ ani fa ani ba an bɛna don olu ka tiɲɛ la ni min kelen kelen bɛ yen anw bɛ nin min fɔ k'a fɔ ko ni karisa kelen bɛ yen nin bɛ d'a ma ni mɔgɔ sara e tɛ sariya dɔn i tɛ kiiri dɔn o y'a fɔ ko nin ne kelen b'a kɔfɛ i ye nin kelen ma a kana kɛ ko kelen ta ye tiɲɛ bɛɛ ye dɛ hakɛ de bɛ yen o bɛ di min bɛ di i ma o b'o fɔ a tɔ min bɛ to n'o tora i y'a dɔn muso tɛ se ka tiɲɛ ban muso ale tɛ tiɲɛ ban ale tɛ tiɲɛ ban i denmuso kelen denmuso fila denmuso saba denmuso naani denmuso duuru olu tɛ tiɲɛ ban nafolo bɛ tila ni ma arosite u kɔ minnu ba de bɛ yen sisan denmuso ninnu i sara ka sɔrɔ i ba tɛ yen i fa tɛ yen denkɛ t'i bolo fo denmuso ani muso o bɛ muso ka sumuni d'a ma parce que denw de ye ba la ta sumuni na sumuni bannen kɔ nafolo tɔ bɛ tila o b'a tila 3 ye 2 bɛ d'u ma o 2 de bɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ o ye musoya kama de ye o ye musoya kama n'o 2 sisan ni maa min ko k'i bɛ 1,000,000 tila 3 ye aw bɛ jeli ma 30,000 ani 3 a kelen bɛ 30,000 ani 3 bon 1,000,000 i b'o tila 3 ye k'o fara o kan o tuma o 2 fara ɲɔgɔn kan kɛra 60,000 ani 6,000,000 tɔ min b'a k'o bɛ fara a kan o 60,000 de bɛ tila denmuso ninnu ni ɲɔgɔn cɛ to 30,000 in o tɛ d'u ma bon sariyatigiw nana lajɛ betilimali n'o bɛ yen a bɛ taa bila betilimali la dɔnnibaga laban dɔw nana parce que ne bɛ kuma de f'i ye an bɛ ka tiɲɛ min tila nin y'an ka madhabi kɔnɔna de ye an tɛ se an da don maa wɛrɛ ka madhabi kɔnɔna la an bɛ maliki ka madhabi kɔnɔna la an t'an da don maa wɛrɛ ka madhabi kɔnɔna la an t'a fɔ k'i ta t'a ye i ta y'a ye o kelen kelen bɛɛ ashabi ka nujumi bi ayyihim ihtadaytum ne ka sahabaw bɛ komi dolo o kelen o kelen n'a ye o ladege a bɛ kalansira sɔrɔ bi ayyihim ihtadaytum bon o tuma o de ye madhabi caya madhabi caya ye wajibi de ye maa kelen tɛ se ka fɔ alquran wa sunna n'i ko k'i b'o fɔ o b'i da gosi ka bɔ yen i bɛ kuranɛ yɛrɛ dɔn i b'a hakikatu dɔn fɔlɔ hakikatul Qur'an ma hiya hakikatul ahadith f'a ka sɔrɔ i b'o de dɔn f'a ka sɔrɔ i b'o parce que kuranɛ koyi walahi fɛn dɔw b'a la n ko dɔw ko tuma min suratu al-mu'minuna kɔnɔ ala ko walaqad khalaqnal insana min sulalatin من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مدغة فخلقنا المدغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر كوني القرآن فرا لك لا يعفو خرا دامين كم ميكا خسبانين كوكو فتبارك الله أحسن الخالقين ايوه
فتبارك الله أحسن الخالق دو يفو بس ده منهم بك حقيقة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد دو علاقة مكان ما تتناتي نكرا بما كوكان كوتولا منهم بك حقيقة رسول من بو دو على كده جاتي بامن بعد ولو بعد دو على كده ما من ناي علاقة ما فو مما يا ادم دين كما دو اتي ما كوتولا bon minnu bɛ yen ni sɛgɛsɛgɛli caman ka d'u ye parce que sɛgɛsɛgɛli yala a bɛ lutu ka mɔgɔw halakili fɔ a ko inna fi dhalika la ayatin lil mutawassimina mutawassimina olu bɛ yen maa minnu bɛ ko sɛgɛsɛgɛ analyse kɛ ni kuma kelen fɔ o b'a fɔ ko nin ye kabako dɔ y'a la nin ye kabako dɔ y'a la nin ye kabako dɔ y'a la o tɛ k'a fɔ ka limaniya dafalen don dɛ a nana o kuma kun cɛyɔrɔ bi a ko innaha labi sabilin muqimin inna fi dhalika la ayatan lil mu'minin a ye minnu ta la ayatan kabako b'a la mu'minu ye olu t'i munumunu salo kɛ ala ka kuma la ala ko tan dɔrɔn a banna minnu tɛ munumunu salo k'a la on sɛgɛsɛgɛli la o de sa ala k'an bɛ sa bɔ i bɛ to sɛgɛsɛgɛli la fo ka fɔ ka taa siga ye yɔrɔ dɔ la i yɛrɛ bolo i bɛna siga don a la ayiwa sirikɛ o tuma fiqhu dilali kitabu ninnu dilali o de y'a tɔ ahmad bin hanbali y'a ka madhabi dilan i y'a faamuya الشافعي هياك مذهب الله أبي حنيفة هياك مذهب الله نوع النعماني الإمام المالكي هياك مذهب الله داود وياك مذهب الله الله ماذا من لا دون باوفي ابيتا فو بيدو لا اجتهاد دو ماذا بيسغد لا فاقا سري بلا تقليد لا تقليدي جماعه تقليدي مين ندلو لما ارسل من بركه نو دي شيخ خلي من فنر بركه نو دي كسري بو كايتو مقلد idlu ne fana la ya ba aywa idlu ne mina c'est de kasi ga bot taqlidi kom fa ka soro i yere usulu kala ye mantiki kala maani bayani yo kala ye nahu kala parce que hadisa te do fa ka soro ibn hawdo ibarab kanno Qur'an te don fa ka su be arab kan non bon ni o don ça ye Qur'an sega bon fendo be benkele ndo luka fendo be makuka benkele no minunga yere no yi yere mu yato benaninga jaaw ba ka kunye ni fendo be fo nyongo yere no dire ba ko imana e ka son fora nyongo akunye ni aywa وسكسكل سنة ثلاثة ما كسي نيجي مجتهدي وقالنا نيجي مجتهد كلام دقيقة بنيسر ما يبقى مجتهد وتما نيسر مسا بس كبر ذهب اللي يرى ما يجابن يبقى مالك تبلا يربتي سمونا تعرف واسو كدون السلام نيسر كسكر فهمنا أتتا كون بده وين يوصل فهم فاكاس ريبو بدودو ها نجى jagola ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn minnu na minnu dogolen bɛ ne yɛrɛ to dɔw tɔgɔ dɔn a bɛna ko karisa ko ta e yɛrɛ kun t'a tɔgɔ dɔn a k'a sɔrɔ i ka dɔɔnin sera o bolo i y'o bɛɛ koro ka ban furu la a k'a sɔrɔ i ka dɔɔnin sera a bɛɛ ma i y'a faamuya sibiri o la takilidu ka ɲi bon takilidu o kosɔn لحظتي ناي اول ما يجب على المكلف ايوه تسليم ويا سارسا يبدو ماذا بدو ده كانوا وبتا يبلو تشومي كودلا انا كان بس امين يا رب اسمع
tiɲɛ ko tɛ tulonkɛ ye komi an b'o de saradu kan an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye n'o tɛ an yɛrɛ na ala sɔnna an bɛna kuma fɛn dɔw bɛ jamana kɔnɔ sisan a kɛlen bɛ ka mɔgɔw kamana gan tɛ cogo dɔ a la tasawufu sufiya an bɛna darasu ɲɛnama dilan la radio islamique la maaw k'a dɔn i mana ye u bɛ nin fɔ a la u jɛnna ni min ye a la k'o dɔn ni ala sɔnna ma an b'o kasɛti ɲɛnama dilan ka bila radio islamique la inshallah parce que dɔnnibagaw dɔw ko laysa tasawufu lubsu sufi turquhu wala buka'uka in ghannan muqannuna sufiyate kasa dulogi dongana ye n'o farala i b'o kalo de b'i kan na k'o tɛ sufiya ye sufiya tɛ ni dɔnkilidalau ye dɔnkili i bɛ se ka kasi k'o tɛ sufiya ye bali tasawuf husnul khuluqi sufiya ye jogo ɲumanya de ye jogo ɲumanya a tɔw minnu fɔlen bɛ ka d'a kan an ma ŋɔrɔ min bila so ma komi an t'o babu kɔnɔ fɔlɔ an bɛ bin babu kɔnɔ an ka tɛmɛ n'o ye o tuma tiɲɛ tilala o kɔrɔnin dɔgɔ ko t'ale la de wa denkɛ 2 walima denkɛ 4 nin ye kɔrɔ ye nin ye dɔgɔnin bɛɛ ɲɛyɔrɔ ye kelen ye hali min b'a ba kɔnɔ n'a wolo fɔlɔ kɔrɔ ko t'a la min bɛɛ ye 2 ni bɛɛ ye 2 den ni fa ni bɛɛ ye 2 olu ko ala ko aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'an do ya fa ko n fa ye maa ye o de hɛrɛ kɛ ni kafe bɛ tiɲɛ caman d'o ma a ko tɛ do n den de ka ɲi o ɲana ma ka tiɲɛ caman d'o ma o tɛ fa ni den min nafa ka surun adamaden na alkiyama don o t'o dɔn masa ala min y'an da parce que ale de k'a ma kuranɛ suratu turi kɔnɔ walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatihim wama alatnahum min amalihim min shay ya akwai maa minnu du limaniyara ka da ala la ka ala ko baara kɛ n'u ka juriya tuguru nɔfɛ dhurriya bon arabukan na n'a fɔra ko dhurriya a bɛ dɔw ɲɛna ko denw dɔrɔn don dhurriya tɛ den dɔrɔn ye dɛ fa bɛ kɛ dhurriya ye wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyatihim fil fulkil mashhun ni fa faw ye ya ni faw ye bon donc suratu israil ko ako dhurriyata man hamalna ma'al muhin o bɛ kɛ den o ye denw ye nga duriya b'a 2 bɛɛ ta a b'a 2 bɛɛ ta bon i b'a sɔrɔ fa dɔ ka ɲi a ye alabato caman kɛ a ye den bila silamɛya kan den ye baara kɛ masa dali ni den ka baara ma fa ta bɔ alikiyama don ale k'a tɛ mun malo a bɛ den ni fa ma a ka don alijinɛ kɔnɔ fa a b'o de réclamer a b'a fɔ bon ko i ka baara filɛ i ye baara min bɛɛ don alijinɛ kɔnɔ a ko n denw don ko i denw mi ta ɲɔgɔn kɛ ala ne ye baara min kɛ n b'a kɛ n kelen kama dɛ n y'a kɛ ni n denw de kama minnu ka limaniya sabatilen don i bɛ se ka ala jaabi ni yɔrɔ la nin bɛ kɛ alikiyama de nin bɛ kɛ alikiyama de bon limaniya sabati kɛ ala fɛ dɔrɔn i ka da ala la i ka baara kɛ awɔ limaniya jidiw sɔrɔ bɛ dɔn kotigi de fɛ ala fɛ donc den de b'a kɛ silamɛ jɔnjɔn ye a b'a fa bila silamɛya kan yɔrɔ caman b'an fɛ yan an bɛ fɛn fɛn fi yan a bɛɛ camanba de bɛ yan fa ka ɲi denw bɛɛ bila ka tugu a nɔfɛ i b'a sɔrɔ den dɔ ka ɲi fa bɛ jo sɔn ni comment kuntan na den bɛ kɛ sababu ye ka fa labɔ k'a bila silamɛya baara kan baba ne t'a fɛ k'i yɔrɔsi fo misiri kɔnɔ a bɛ fini tigɛ ka d'a ma i kana sɔn ma n b'o di n'i ye misiri la dɔrɔn den bɛ to ka taa fa bɛ to ka taa misiri la alikiyama don n'u nana n'an yɛrɛ ko den ma ko bɔn i ye baara min kɛ n ye baara filɛ don alijinɛ kɔnɔ ne fa bɛ yan dɛ a b'a fɔ
ala b'a fɔ ko i fa min ka baara ɲɔgɔn kɛ dɛ ala n'a ma ɲɔgɔn kɛ ne ye baara min kɛ n y'a kɛ nin fa de kosɔn komi ala ko yawma la yukhzillahu nabiyya walladhina amanu ma'ahu alkiyama la tɛ mun malo ko basta ni y'a sɔrɔ i ye baara kɛ i ni fa de kosɔn a bolo ma ka don alijinɛ kɔnɔ o tuma yan nɔ ala ko la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'an a t'a dɔn fa ka surun a de ka nafa ka surun aw la wa den de ka nafa ka surun aw la wa parce que den dɔw bɛ yen sani i ka wuli i bɛ gɛlɛya façon bɛɛ kɔnɔ n'a wulila don i bɛ don nɔgɔya kɔnɔ mun de b'o kɛ de fɛn dɔ bɛ yen mɔgɔw bɛ bawo de ma wolodenw ni wololɛriw dan bɛɛ bɛ ka di ala ye nka a ye don minnu da a ye lɛri minnu da k'o bila a fɔ e yɛrɛ ye ko lɛri dɔw bɛ yen k'o ka di ala ye su la ka tɛmɛ lɛri tɔ kan a fɔra i ye lɛri dɔ bɛ yen tile la o ka di ala ye ka tɛmɛ lɛri dɔ kan bon ni adamaden min sɔrɔla ka bɛn o ma n'o o wololen e yɛrɛ bɛ hɛrɛ la ala b'a o bila fo yɔrɔ min bɛ fɛ mɔgɔ k'i k'o de faamu danfɛnw de dalen bɛ ɲɔgɔn kɔsɔn jumɛn danfɛnw dalen bɛ ɲɔgɔn kɔsɔn ala ye danfɛnw da ɲɔgɔn kɔsɔn ayiwa ko huwa alladhi khalaqa lakum ma fi al-ardi jami'an fɛn bɛ dugukolo kan ala y'a bɛɛ da aw kɔsɔn a bɛɛ y'aw ta ye n'a fɔra fɛn min y'i ta ye danfɛnw dalen bɛ ɲɔgɔn kɔsɔn i ka kunandiya bɛ sɔrɔ fɛn dɔ la i ka kunangoya bɛ o dɔ la ayiwa a fɔra ye wajulikɛlaw hadisa yasalen don cɛ min nɔgɔtɔ nana kɔlɔnda la a bɛ nin min a ma ji sɔrɔ a ma juru sɔrɔ yen mɛ nɔgɔ dun b'a la a bɛ ɲini ka sa ni maa min ni y'i ta ye ni maa ni y'a ta ye o tigi tɛ malo mɔgɔ mɔgɔ ni y'a ta a tɛ malo ayiwa o yɔrɔ bɛɛ cɛ ko ne bɛ se ka jigin tɔgɔ fɛ ka jigin ka taa ji sɔrɔ a da yɔrɔ la ni dɔ dɔ i bɛ da ko juru ti yan walima n'i bɛ siran ko sa yɔrɔ kɛ kɔlɔn kɔnɔ i mi t'i ta ye a dɔw bɛ yen sa bɛ yen sa bɛ yen masa e siran de y'a s'i ma o foyi tɛ se ka adamaden sɔrɔ f'a ka sɔrɔ ala ye min latigɛ cɛ jiginna tɔgɔ fɛ ka na se ji ma k'i don ji rɔ k'i min k'i farikolo ɲini kosɛbɛ kosɛbɛ ji tabinan t'a bolo a bɔra a falen sa ji la n ye nin min kɔni kɛ nin bɛ se ka n lase karisa la ale bɔra dɔrɔn ka n ka so wulu jɔlen bɛ kɔlɔnda la f'a nɛn da bɔlen bɛ ka d'a da la a ko fɛn min ye ne jigin kɔlɔn kɔnɔ k'o de nalen bɛ ni nin wulu in ye yan coro de tun bɛ cɛ sen na a ye coro ta a ka coro awɔ i tɛ coro nɔ o bɛ suliye façon dɔw dilan ka bɔ Itali siyɛnni b'a la i b'a dɔn o da b'a la i b'a dɔw bɛ se kumere kuru ma wala a bɛ surunya ye wolo don a dilanlen bɛ o ye arabu tun bɛ coro dilan o sawudaya de kan a ye coro in ta ka don n'a ye kɔlɔn kɔnɔ ka coro fa ji la k'a minɛ a da la ka yɛlɛ kana bɔ ka ji di olu ma olu minna k'a don a tile bɛɛ da kira min tile ma ala y'a fɔ ko k'a fɔ cɛ ye ko ala yafara ma a ye wulu lamɛnni min kɛ o de kosɔn adamadenw dalen bɛ ɲɔgɔn na ala ma bɛnɛ sababu ma ka maaw ka kow ɲɛdɔn o b'a tɔ o b'i da ko la ko caman bɛ a bɛ lagosi ɲɛna n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ tila ba ka taa da la ni maa ni baasi t'i la i bɛ to fili la tuma bɛɛ ni baasi b'i la fɔlɔ e yɛrɛ ne ni e bɛ ka i tun bɛ cogo min fɛnɛ tun bɛ ten n'an dalen bɛ su fɛ n bɛ don a bɛ ɲɛna n ko lulu kisɛ ni ɲɔgɔn don e yɛrɛ tun bɛ ten o ɲɔgɔn caman bɛ ten fo sisan sa baasi nana yira an na dolo dɔw bɛ yen olu kelen ka bon ni dugukolo ye siɲɛ 100 dolo kelen a bɛ sankolo in de la o tuma ja sankolo ko bɛ ka f'i ye cogo min i bɛ ka bisikiya minɛ cogo min ja o tɛ nka sabu wajibi ka kira mana min fɔ sankolo ko la i ka da o la bari ale yɛlɛla ka taa ale b'a cogo dɔn bon diɲɛ ko bɛ o cogo la n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ i bɛ taa bɔ ko dɔ
filibantaya kɔnɔ ni kɛsɛkɛsɛkɛli ye i bɛ bila yeelen na ala m'an bilara yeelen an kan ka wala fanga ta bon tiɲɛ la sisan ko cɛ niyɔrɔ ka ca ka tɛmɛ muso kan n'olu muso min bannaw ma dun ko k'a bɛɛ kɛ kelen ye ni banna sariyatigiw b'a tila ka cɛ ta caya i ta ye i ka sɔn k'a minɛ n'i ma sɔn k'a minɛ o tuma ni min b'i bolo ni b'o kɛ i b'o kɛ o tɛ kɛ olu la o bɛ kɛ min y'a fɔ a bɛ kɛ o de la o ye nin ye alahu bɛ kɛ ala de bolo اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم تسليما فميراث زوجي سانسا عندنا cɛ furu cɛ zawji ye cɛ ye zawjati ye furumuso ye o kelen k'a walawala sisan muso sara a y'a cɛ to a ye cɛ in to bon a y'a fa to a y'a ba to den tɛ yen n'o kɛra u bɛ nafolo tila fila ye kelen ye fa ta ye fa ta ye ayi cɛ kelen ye cɛ ta ye bon komi balima tɛ yen den tɛ yen min tɔ bɛ to o bɛ tila saba ye kelen bɛ di ba ma ka fila di fa ma ayiwa in lam tatruk waladan n'a y'a sɔrɔ muso a y'a kɛ ta ye in lam tatruk n'a y'a sɔrɔ muso ma den to muso min sara a ma den to a sara a ma den to a kɔfɛ ayiwa wala walada ibnin a ma denkɛ den to i ye tiɲɛ tila yɔrɔ gɛlɛman dɔ ye nin maa dɔ bɛ sa a bɛ sa a y'a sɔrɔ a kun ye denkɛ sɔrɔ denkɛ ye muso fura ye o denkɛ ye denkɛ sɔrɔ o denkɛ sara fa ɲɛ n'o sara fa ɲɛ ni fa nana sa denkɛ in tɛ yen dɛ nka denkɛ den bɛ don denkɛ dɔyɔrɔ la ni maa tɛ yen min b'a gɛn mɔgɔ caman tɛ nin ɲininkali kɛ fo nin de ɲininkali ka kɛ o de y'a to an b'a fɔ moriw ye minnu bɛ tiɲɛ kiri dɔn maa minnu bɛ n'i da u kɔrɔ k'a fɔ n bɛna nin kɛ kiri ɲininkali kɛ la ka n'a ɲɛfɔ a ye i b'a f'u ye n'a cɛ tilali bɛ min kun kan n'aw sirannen bɛ wari bɔ kɔ ne tɛ wari minɛ a ye na n b'a ka tiɲɛ tila i b'o kɛ e ka kisi i ka kisi don dɛ parce que n'i y'a ɲɛfɔ nin ye n'a taara baara kɛ da ye ten dɔrɔn a m'a jɛlen fɔ e a bɛ n'a fɔ ko karisa de y'a fɔ n ye ko n y'a kɛ tan wari taara ka dan kɛ ban e ka sɛgɛn t'a la o tuma ale kɛ ma ye kungo sɔrɔ ni maa na fɛn f'i ye a sɛgɛsɛgɛ i y'a faamuya a nisfu cɛ niyɔrɔ ye a muso la nafolo tilancɛ ye ni den tɛ yen denkɛ den tɛ yen ayiwa fa in tarakat waladan n'a y'a sɔrɔ muso satɔ ye denkɛ to ayiwa aw walada ibnin walima a bɛ sa tuma min a y'a sɔrɔ a denkɛ kun sɔrɔ sa denkɛ in sara denkɛ ye denkɛ to minhu n'o ye cɛ in denkɛ wa aw min ghairihi walima cɛ wɛrɛ den de y'o ye falahu rubu o tuma furu cɛ nin yɔrɔ bɛ taa kɛ nafolo tila naani ye den b'ale bɔ filanan na tilancɛ la ka taa n'a ye naani na bon o misali ye min ye i sara sisan i ye 4 to den tɛ yen denkɛ den tɛ yen i sara k'i cɛ to o ye nafolo tila 2 bɛ di cɛ ma e cɛ ma to 2 in o bɛ tila ni maa tɔ min sɔrɔla tiɲɛ niyɔrɔtigiw la o bɛ d'o ma ni niyɔrɔtigi wɛrɛ tɛ yen o ye faso ye a bɛ d'o ma cɛ ɲin t'o la bon masala y'a sɔrɔ i sara muso sara a ye den to walima a ye denkɛ den to n'o kɛra u bɛ cɛ bɔ tilancɛ la n'o kun ye 2 ye ka taa n'a ye tila 4 na o ye 1 ye cɛ niyɔrɔ bɛ taa k'o ye ayiwa wa tarisu hiya o cogo don muso fɛnɛ b'a tiɲɛtali kɛ minhu a cɛ la ni cɛ sara k'a to arubua nafolo tila 4 na o de bɛ di muso ma ni cɛ sara k'a muso to sisan den tɛ yen denkɛ den tɛ yen cɛ fɛ muso niyɔrɔ ye tila 4 ye ayiwa fa in kana lahu walad nka ni den bɛ cɛ fɛ aw waladu ibnin walima ni denkɛ den bɛ cɛ fɛ minha n'o ye muso in den de ye wa
aw min ghayriha muso wɛrɛ den de y'o n'o kun y'o sɔrɔ cɛ ye aywa falaha thumunu o tuma o bɛ muso gɛn ka bɔ tila naaninan na aywa ka taa bila tila seginnan na seginana ɔ seginnan in de dɔɔnin don sisan anw bolo parce que jamana in kɔnɔ a ka ca la maa caman bɛ den sɔrɔ o de ka ca n'i sara ka muso to denw bɛ yen muso bɛ taa sumunu na tila seginnan muso kelen do sa wa ka ca sa muso wa kelen do wa muso ka ca de wa o bɛɛ bɛ jɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sumunu na bɔn o tuma n'o muso saba dɔ sisan sumunu a bɛ bɔ segin de la o tuma i bɛ nafolo sarada segin sigiyɔrɔma saba o ye jɛlen ye o ye 24 o tuma muso kelen kelen bɛ kelen kelen sɔrɔ i b'a sarada ka t'o la n'a sɔrɔ o man ca i b'a sarada segin dɔrɔn kelen bɛ d'a ma Allahu akbar wa mirathul ummi ayiwa an donna gɛlɛman dɔ la muso ba adamaden ba ka tiɲɛ i sara k'i ba to i ba i sara k'i ba de to ba kan ka tiɲɛ min sɔrɔ aywa min ibniha kabini a denkɛ la muso denkɛ sara k'a ba a ba to denkɛ in sala denkɛ nafolo min bɛ yen min ka kan ka di ba ma n'o y'a niyɔrɔ ye aywa athuluthu o de ye nafolo tila sabanan ye aywa in lam yatruk waladan n'a y'a sɔrɔ denkɛ ma denkɛ to i den a ma den to aw walada ibni walima a ma denkɛ den to aw ithnaini walima a ma maa fila to min al ikhwati ka bɔ balimaw la a ma balima fila to ni maa sara i sara sisan i ma den to i ma balima to i ba bɛ yen ba nin yɔrɔ muso tɛ tiɲɛ ba nin yɔrɔ o bɛ nafolo tila saba ye sabanan de bɛ di ba ma aywa ni den tɛ yen den tɛ yen balima fila tɛ yen ma kanu balima min mana kɛ cogo cogo o kɔrɔ ye min ye o bɛ fa di ba la wa i y'a faamuya o bɛ fa de la wa aywa o bɛ ba de la wa o de ye maa kanu fasaidan mɔgɔ la min ka cɛ ka tɛmɛ balima fila kan illa fi faridataini i y'a faamuya nin na ba nin yɔrɔ ni den bɛ yen walima balima fila bɛ yen walima balima saba walima balima naani n'olu bɛ yen u bɛ ba gɛn ka bɔ tila sabanan na ka taa n'a ye wɔɔrɔnan na misali la m'a fa i den bɛ yen ka ca sisan denmisɛnninw bɛ wariko daminɛ ala bɛ o garisɛgɛ diya ka sɔrɔ a dɔw tɛ ma muso furu i y'a faamuya u ma muso furu dɔw bɛ sa a tora examen sa wa bana de y'a minɛ wa k'a faga n'o den sara ka wari to ni den t'a fɛ ba nin yɔrɔ ye nafolo tila sabanan ye nka n'a y'a sɔrɔ min sara ni balimaw b'a fɛ a dun sara a fa fana bɛ yen fa bɛ yen ba bɛ yen a fɔra ka ba de ta fɔ fɔlɔ parce que ba ye niyɔrɔtigi de ye fa ye asaba ye niyɔrɔtigi a b'o ta fɔ asaba ta o b'o bila kɔfɛ parce que n'a banna ko bɛ laban a tɔ bɛ segin ka to ma i y'a faamuya ba o ye niyɔrɔtigi ye balimakɛ fila bɛ yen walima balimakɛ saba n'olu sɔrɔla u bɛ ba gɛn ka bɔ tila sabanan na ka taa n'a ye tila wɔɔrɔnan na u bɛ kɛlɛ kɛ fa ye nka sɛ olu yɛrɛ niyɔrɔ t'a la olu tɛ tiɲɛ ta o t'a tiɲɛ ayi o t'a sɔrɔ Allahu akbar est-ce que fa bɛ yen o y'o min fɔ Mudiru ko den bɛ ka wari ɲini a sara sisan ko ba ka tere juguya est ce que o ye tere ye kala si hakɛ min mana di adamaden ma i b'o de balo mana di ma i b'o de balo dɔw b'aw tere ko o ye min ye ala bɛna denw d'i ma nka sa i den si man jɛ i ta ye ni n'olu sara ɲɛ o k'i ye tere jugu ye o b'a fɔ maa dɔw bɛ yen e si ka ca ni den bɛɛ ta ye a dɔw bɛ denkɛ cɛ tan sɔrɔ a bɛ tila k'i da a bɛɛ bɛ sa ɲɛna
tere juguya tɛ i si de ka ca ka denw ta kan Allahu akbar fo mɔgɔ ka nin faamuya ayiwa a dɔw b'a fɔ ko tere jugu don muso nin ye muso tere jugu de ye walima ni tere juguya tɛ u b'a fɔ cɛ dɔ ma ko duga fifa duga fifa amina tama dɔ bɛ dɔnkili k'a den bɛ sa ɲɛ ayiwa illa fi faridatain ko farida fila tiɲɛ tilacogo fila bɛ yen fi zawjatin o ye jumɛn ye sisan furumuso cɛ sara k'a furumuso to ayiwa wa abawayni a y'a fa n'a ba to ayiwa fali zawjati muso nin yɔrɔ yan parce que den de arubu tila naaninan bɛ di muso ma ni y'a tila dannen ni fɛn bɔr'o la ni kelen bɔr'o la o ye muso ta ye n'o dira a tɔ tora jeli ye a tɔ ma to saba ye a bɛ n'o faramasiya bi ye wa lil ummi athuluthu bata thuluthu ma fɛn min tora thuluthu ma baqiya fɛn min tora o ye jeli ye saba min tora sisan o muso ka kelen bɔra la a tɔ tora saba ye o saba min filɛ o thuluthu ye kelen ye u b'o di ba ma wama fɛn min sa baqiya n'o tora lil abi o bɛ di fa ma fa y'a saba ye Allahu akbar yen fam adamaden fatura a y'a furumuso to a ma den don parce que a ba bɛ yen a fa bɛ yen caman kiri bɛ na ɲininka caman kiri bɛ denmisɛnw bɛ yen u bɛ taa jago la u bɛ jago kɛ yɔrɔ u bɛ wari sɔrɔ u bɛ fatu ka sɔrɔ u ma muso ta den tɛ yen fa ni ba bɛ yen dɔw muso bɛ yen dɔw bɛ muso bɛ yen muso bɛ yen n'o fasɔn kɛra o kiri ma o tɛ kuma caman ye ni juru bɛɛ sarala ka b'a la ka to tuma min ni fa ni ba kɔni bɛ yen ka ban ka fara furumuso kan ɲininkali tɛ kɛ tiɲɛ tabaga wɛrɛ la tun parce que ba bɛ mamuso gɛn fa bɛ mɔkɛ gɛn den tɛ yen ni den de bɛ o de bɛ ba gɛn ka taa dɔ la ka fa gɛn ka taa dɔ la den tɛ fa ni ba bɔ tiɲɛ la dɛ. a b'u ni yɔrɔ dɔgɔya a b'u ni yɔrɔ dɔgɔya a tɛ se k'o bɔ tiɲɛ la ni den bɛ yen fa ni ba bɛ nin yɔrɔ ka kan bɛɛ ta ye tila wɔɔrɔ na ye ni den bɛ yen n'olu ta wɔɔrɔ na de la ka ba ta d'a ma parce que den bɛ ka ban ba bɛ taa sumuni de la a yɛrɛ wolo b'a ta ye sumuni ye kɛ i y'a faamuya ba bɛ taa sumuni na den y'a gɛn tuma n'o kɛra n'ale ni fa ta bɔra la ka ba ta bɔ la ka muso ta bɔ la a tɔ bɛ di den ma ni den fila don u b'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ mɔcɛ ni denkɛ kelen denmuso fila u b'a tila fila ye kelen o bɛ di cɛman ma kelen min tora o b'o tila fila ye musoman fila ye ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ min fɔ ko n'i ye tiɲɛ tila cogo o cogo k'a bɛ tiɲɛ de n'a wari di ma cogo o cogo a tɛ nafa ɲɛ o tɛ tiɲɛ ye parce que k'a tɔgɔ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ ye nafolo ɲini cogo don bon nafolo ɲini fana la min y'a ɲini k'a fara ɲɔgɔn kan o sera ka fɛn dɔ to yen ka nafolo ɲini a bɛna den min ma sisan wari bɛ d'i ma dɔrɔn i b'a bɛɛ sugu sisan k'a ban mɔgɔ bɔra kalama mɔgɔ b'a kalama i bɛ ko dɔw kɛ sisan i bɛ fama tuma i hakili bɛ wari min na a y'a sɔrɔ a banna fɛn bɛɛ n'a bɛ di adamaden ma a ka sɔrɔ i ye dugawu den ye n'i ye dangaden a bɛ tiɲɛ i bolo wa fi zawjin ayiwa nin ye kisa kelen filanan maa sara sisan a y'a cɛ to wa abawayni a y'a fa n'a ba to ayiwa fa nisfu tilancɛ li zawji o bɛ di cɛ ma yɔrɔ o ye laada kɔnɔ den tɛ yen cɛ ta ye tilancɛ ye fa tɛ se ka cɛ gɛn ka bɔ tilancɛ in na ba tɛ se ka gɛn ka bɔ tilancɛ na cɛ nin yɔrɔ y'o ye ayiwa wa thuluthu ma fɛn tɔ min bɛ to baqiya n'o tora lil ummi o bɛ di ba ma wama fɛn min sa baqiya n'o tora lil abi o bɛ di fa ma sirike ni fa ma ninnu de ye tiɲɛ tila cogo ye nka sa i tɛ girin ten dɛ k'a fɔ ko nin de bɛ yan ne bɛ o tɛ dɛ ɲininkali de bɛ kɛ fɔlɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ juruw bannen kɔ n'o tɛ ni cɛ bɛ yen ni fa ni ba bɛ yen walima ni muso bɛ yen fa ni ba bɛ yen ni den tɛ yen ayi sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ t'i ma o ko ka dɔn walaha fi ghayri dhalika
الثلث ba ni dore tla sabara ne be di bama ايوه ni kirin non tanala ايوه الا ما fama na gafa misa نقصها الأول ni jinna ye onagashi ايوه الا ان يكون للميت ولد fosam ma sara demba fe ايوه او ولد ابن walma dinga dembe او اثنان walma ma flabe من wani الاخوه balmaula ما كان mana ka chugo bal ma fla ma ka chugo ايوه inin be fani balado inin be fala inin be balado فلها السدس otma tlaworo na mbedi bama حينئذ ni kirila ايوه kirila mamunun faradde min bi wala bal mamunun bi Awo. oluba bo sabanana Awo. abina worona woro wa mirathu li abi sisan andona fa ka cien ايوه min waladihi ni ma sara iden sara kito mo den sara kito ايوه ni den sara kito ini den be dine kilenga mo shiru ngodo kana ngodo kana bala ndu ايوه islamé nasro chrétien de islamé tien taw ni yonche enu ya warta dima do tien wanda ni yonche ni kafiri do dawe ju sol la sara tien taw ni yonche mudiro yore go ya da ba zo ngal france do ba che ro ka fa be wa no ya no na fam ba ga tari ni wore nen den de dina kilenga Allahu akbar ajurga Allahu akbar wajama ko nasra fa anan do ko ko ni ndo ko ni kitabu bi wajibi ko asro ko do bi kesa idan farada sisa masa ki fa krempito machete ifadro jami wal mal waritha al mala fa ben nafolo bekiyata kullahu abbe bedama ali asabade bana aski wa yufradu lahu aywa ni mate akelendo ube dana tkelikaye ma al waladi nani denye nyongo nsoro chiela masara kai denye to ifa fene be vla nyongo aw waladi li ibni wal masara ki denye dembe ifa fene be aywa as-sudusu la worna me di fama demba gek ka bonna fulo bela abe kana kitab la worna dinge obe fa gek ka bonna fulo bela kitab la worna on yeron kan alaje parce ni do block one la bani dungo baraka bani dungo baraka ne dungo bara dum mai ne dungo baram mai mi fo doron no asaka klafika kala odo ko ci wani fo akala de fo akala do ma fa de so nyo ka akala ala kala ay mai min fa ma fa ko donim be boshi be jona ko tiendo ايوه فإن لم يكن له ولد sama sara dendi fe ولا ولد ابن ni sara dinga dente فريدا shira tugo bedda kelige للأبي fa yotuma السدس na fulo tla worona no sudusu أو سدس tla worona bo de tan ti kadama وأعطي من betlata mamnu mbe شريكه mam nye faje nyonya من أهل السهام abin ni yotu lo bolu kan ni yoro toduma أيوة muga ni yoro de ثم no lo kan ni yoro de la kaba كان له ما fen to betlan duga secretary fama بقي ni ma to oye asabai أسباب أيوة faso betla worna dama dem so menumbe be dem so tadum نعم no lo tadira mana ba warto to o segin kadalima أيوة وميراث الولد ho ni sasa niye fa ka cien tu fole sasa mana do dinga cien أيوة الذكري ni dingai ma saraka dinga kilindo sigara madam alika ko yusikumullahu fi awladikum lidhakari mithlu hadhihi al-unthayayn wa inu chamando
denkɛ ni denmuso n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ musoman fila ni yɔrɔ bɛ di cɛ kelen ma a ye kuma daminɛ n'o ye sisan sa sariyatigiw de bɛna walawalani k'i ye sisan maa fatura k'a denkɛ kelen pe to jami'ul mali nafolo bɛɛ lajɛlen bɛ d'a ma bɛɛ ta ye in kana wahdahu n'a kelen nafolo bɛɛ bɛ d'a ma aw ya'khudhu ma walima a ka fɛn tɔ minɛ baqiya n'o bɛ to ba'da sihami man maaw ka nin yɔrɔ dilen ko ma ma'ahu maa minnu farala ka tiɲɛ olu ni yɔrɔ mana di n'a tɔ min tora a b'a tɔ minɛ k'o fara a boloda la ni balimamuso tɛ n'a ni balimamuso de don sa o ye muso hadilen sɛ ɲini le dakari muso hadilen sɛ ɲini min zawjatin kabini furumuso la parce que a bɛ se k'a sɔrɔ fa banna a furumuso to n'o y'ale ba ye wa abawayni walima a fa n'a ba fɛnɛ bɛ yen olu ni yɔrɔ bɛ d'o ma aw jaddin walima mɔkɛ aw jaddatin walima bamuso ni fa tɛ yen ni mɔkɛ bɛ yen ni ba tɛ yen ni mamuso bɛ yen olu ni yɔrɔ bɛ d'o ma o ni yɔrɔ minnu bɛ di olu ta ni muso ta dilen kɔ n'o banna wari tɔ min bɛ to o bɛ sigi denkɛ ma de la asaba wabnu li ibni denkɛ den tiɲɛ tali la bi manzilati li ibni a bɛ denkɛ dɔyɔrɔ de la denkɛ bɛ titiri min na tiɲɛ ko la a denkɛ fɛnɛ denkɛ den bɛ bila titiri la ni ale tɛ yen ni denkɛ tɛ yen ni denkɛ tɛ yen dɔrɔn n'a denkɛ bɛ o bɛ tiɲɛ ta o bɛ da dɔyɔrɔ la idha lam yakun ibnun n'a sɔrɔ ni denkɛ tɛ yen fa in kana ibnun ni denkɛ sɔrɔla yen wa ibnatun walima denmuso bɛ yen falidhakari o tuma a bɛ kɛ nin yɔrɔ a bɛ kɛ mun mithlu hadhihi al-unthayayn muso fila nin yɔrɔ bɛ di cɛ kelen ma wa kadhalika kuma b'o cogo la fi kathrati al-banina ni denkɛw cayara maa sara ka denkɛ caman to walbanati i sara ka denmuso caman to tiɲɛ bɛ tila ni dakari mithlu hadhihi al-unthayayn wa qillatihim n'u ka dɔgɔ yarithuna n'u ka dɔgɔ bɛ tiɲɛ tali kɛ kadhalika nin cogo dɔ la jami' al-mal nafolo bɛɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ ni dakari mithlu hadhihi al-unthayayn aw ma fadala walima ni min mana to minhu tiɲɛ la ba'da man maaw ka nin yɔrɔ dilen kɔ sharakahum maa min y'u jɛɲɔgɔnya min ahli sihami niyɔrɔtigiw la niyɔrɔtigi minnu bɛ olu ta mana d'u ma n'olu niyɔrɔ banna n'a fɔra ko niyɔrɔ b'i ye o kɔrɔ ni niyɔrɔ in dili ma dɔrɔn e nin t'a tɔ la bilen ala taa n y'a f'i ye sisan o ko ni maa sara ni maa sara i ye denmuso i y'olu de to i ye denmuso to bon denmuso ninnu denmuso saba walima naani walima duuru maa wɛrɛ si faralen t'o kan u bɛ nafolo tila saba ye fila bɛ d'u ma tɔ kelen ni tiɲɛ tabaga wɛrɛ tɛ yen u bɛ taa bɛtilimali la dɔw ko sisan ko komi bɛtilimali ko tɛ ko k'a sigi k'a d'u ma dɔw y'o de fɔ dɔw ko ni sariyatigiw ye min fɔ ko k'a kɛ ten dɔw ko a bɛ saraka mɔgɔw la nsa mɛ maa fɔlɔtigi minnu ye min fɔ ne bɛ sababa don ka kuma ma an bɛ don min o nin yɔrɔ o ye foyi ye e tiɲɛ tilala k'a fɔ ko bɔn aw nin yɔrɔ de ye nin ye sariya ye min lati ko k'a d'a ma bɔn wari tɔ filɛ wari tɔ tora tabaga wɛrɛ t'a la a ka faso mɔgɔ ti yan o tuma anw b'a dɔnnibagaw ko k'u b'a perefere a wari ka segin aw ma a b'a tila ka o tɔ tila o ni o d'u ma tugun ka d'u ma o ye dɔnnibaga dɔ ka kuma ni min ko k'u k'a di tilalikɛbagaw yɛrɛ ma don ayi n'a tigiw ko tɛ wa n'a tigiw ko k'a di olu de ta y'u ka wari ye o ye bɛn wa ibnul ibni o tuma denkɛ kal ibni o ni denkɛ bɛɛ ka kan fi adamihi ni denkɛ tɛ yen fima fɛn na yarithu denkɛ bɛ fɛn min tiɲɛ taa denkɛ bɛ don dɔyɔrɔ a denkɛ bɛ don dɔyɔrɔ la wa yahajubu denkɛ bɛ maa min gɛn ni denkɛ den bɛ yen denkɛ den b'o gɛn yɔrɔ denkɛ bɛ balimakɛ gɛn ka bɔ tiɲɛ la ni denkɛ den bɛ dɔrɔn a bɛ balimakɛ gɛn ka bɔ tiɲɛ la donc nin de comme waati sera o y'an signalé nin de ye dɔɔnin ye surikɛ k'a fɔ min ka gɛlɛn musow o bɛ ɲini aw de fɛ silamɛmuso a bɛ ɲini aw fɛ
n'aw cɛ ntanyana ka denw to a cɛ ye nafolo to a ye dɔnnibaaw wele u ka sigi u ka tiɲɛ tila a denw ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛɛ ta tilara ka d'i ma denw ka bɛn n'o ka di aw ye a bɛ tila ka réunion wɛrɛ kɛ réunion wɛrɛ bɛ kɛ jumɛn ye o ye faso kɔnɔ kuma ye sisan karisa e de ye ne kɔrɔmuso ye e denw bɛ yen ka kɔrɔ ne tɔw ye karisa ne ka kɔrɔ ne ye ne denw bɛ yen o ka kɔrɔ ne tɔw ye karisa e de y'an bɛɛ kɔ ye o mɔgɔ saba don n'o kɛra a bɛ fɔ sisan tilali kɛra bɛɛ ba ka kan ka i bɔ i ka nafolo kalama ni denmisɛnnin a tɛ di ba ma dɛ a bɛ kalifa mɔgɔ de la a bɛ di wasiyu de ma a ti du ba ma n'a dira ba ma ni ba furula ni cɛ min ye ba furu dɔrɔn a bɛ denmisɛnw ka nafolo d'o ma ka dun e ka n ka cɛ a ye dɔnnibagaw y'o sɛgɛsɛgɛ k'o ɲɛdɔn a denw ye ko de a b'o di cɛ ma a cɛkura in ma Muhammadu Rasulullah ayiwa wallahi ni muso furula cɛ ma cɛ min ka d'a ye n'a ye cɛ in ye ni cɛ ye misali nɛgɛn la ni cɛ donna kamana guana dɔrɔn a b'a fɔ denmisɛnw ka wari min bi ani ta i n'a di kɔfɛ n'a dira a tɛ di dun o b'o dun o tɛ di sariatigiw ma sɔn o de la ka di muso ma a wari tɛ di muso ma a bɛ kalifa yɔrɔ de la yɔrɔ min ye a sirilen ye bi alhamdulilah bange bɛ yen a bɛ se ka taa n'a ye ka taa compte bloqué ka bila baara bɛ kɛ n'a ye wari walima a bɛ se k'a di mɔgɔ ma min bɛ baara kɛ n'a ye dalen min na tuma balo bɛ bɔ a la kalo o kalo a bɛ bɛn min ka kan ka min di a bɛ bɛn o kan n'a sɔrɔ a fa kun kelen bɛ k'aw lajama dumuni ba dun na a bɛ fu siri o dan na min bɛ bɛn aw ma adamaden i ka poids de bɛ yen an ka rama maju ko ma a ko ala ko arahmanu